Balimaw ani kuma très urgent. Balimaw bi vendredi 5 septembre 2025. Balimaw ala sago aw sago. Aywa ko Amadou Koufa ani Iyad Agalika kɛlɛkɛcɛw filɛ ka taga u ka kan kura de sigi Zancɛbugu n'o ye Côte d'Ivoire taga sira ye ka taga Buguni mara yɔrɔ fanfɛla la Maliens o Carrefour bɛ yɔrɔ la o kɛlen bɛ ka t'u ka kan kura de sigi yen yɔrɔ la an y'o information sɔrɔ u camanba de bɛ Buguni mara la bi an bɛna tila ka kuma o kan activité min bɛ ka kɛ yen nɔ en même temps u bɛ fɛ ka Mali ni Burkina côté min bɛ taga Sikaso fanfɛla u bɛ fɛ k'o sira fana tigɛ mais nale tuguni Kayi mara la dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Jakala u taara ko dugu fana k'o dugu minɛ k'o contrôle minɛ Kayi dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Jakala u taara o dugu yɛrɛ contrôle yɛrɛ minɛ siɲɛ kelen dugu misɛnnin fɛn fɛn bɔ kɛrɛfɛ la u bɛ ka kangari da u ye k'u ka don olu ka accord la u ka renfort cɛman fana bɔra Mauritanie an bɛna don bɛɛ lajɛlen détail la Maliens k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛ ka kuma aw fɛ wagati min na Maliens Bamakɔ fana ka kalan je vais être très honnête avec vous yarɔ u taara k'u ye nomination dɔ kɛ u taara Karim Keita terikɛ dɔ nommé k'o kɛ Mali EDM ɲɛmɔgɔba ye voilà dɔw ko sɔrɔdasi don mais an bɛ tila ka kuma o kan ça c'est pas trop important pour moi mun ka gɛlɛn ma o ye lakana de o ye Maliens bɛ se ka bɔ insécurité la cogo min na Maliens an bɛna don détail kɔnɔna na aw ni an ka jan ka kuma la mais mun de bɛ ka kɛ bi Maliens k'u ye misigɛnna dɔ da ka kan tigɛ Maliens a image filɛ n tɛ se ka yira aw la u ye an ka misigɛnna dɔ kan tigɛ Mali nord la o kɛra Gundam o kɛra kunu wala kunu bɛ kuna sini u taara u ye misigɛnna minɛ k'a da ka kan tigɛ a image bɛ yan mais tiɲɛna n tɛna se k'o yira aw la Ukrainiens ka mercenaires an ka mɔgɔ minnu Amadou Koufa ka mɔgɔw ani Iyad Agali ka mɔgɔw u ni Ukrainiens de bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'a ye u bɛ ka fɛ ka Mali ni jamana caman de frontière contrôle minɛ Mali yɛrɛ armée la u b'o baara dilan n'i ye jateminɛ kɛ u bɛ ka stratégie fɛn fɛn dilan tubabuw de bɛ ka stratégie bɛɛ dilan ka d'u ma tubabuw ka sɔrɔdasi caman bɛ Mali kɔnɔ bi n b'o fɔ an ɲɛna bi dɛ u ka sɔrɔdasi caman bɛ Mali kɔnɔ u ni terror de bɛ ka baara kɛ photo bɛ ka yala réseaux sociaux kan fan bɛɛ c'est pour cela an b'a fɔ an ka dugawu don an ka jamana kɛ nin ye embargo kɛlen bɛ Kayi kan Kayikaw ko embargo bɛ Kayi kan mɔgɔ dɔw bɛ ka bɔ ka vidéo kɛ k'aw kana siran dɛ a bɛ tan dɛ minnu bɛ ka vidéo kɛ k'aw kana siran dɛ k'aw ka ka voyage kɛ dɛ a y'a f'u tigiw yɛrɛ la k'u ka taga Kayi u yɛrɛ u k'u ka mobile ta ka taa Kayi ka na a kana voyage dɛ a ye to Kayi fo yɔrɔ ka sumaya o ye ne ka conseil k'u fɔ a ɲɛna sisan Maliens an bɛna kuma Zancɛbugu mun de kɛra Zancɛbugu bi Maliens ko ba de kɛra bi n b'a fɔ Maliens den bɛɛ lajɛlen ɲɛna Zancɛbugu o ye Carrefour dɔ de à 60 km de Kolonjɛba ani Buguni Manjan vers Sikaso donc à 100 km vers Sikaso ou bien moins ou bien plus que désormais u bɛ c'est à dire que sira minnu bɛ bɔ Kolonjɛba ka taa Joyila yan fan ninnu fɛ ka taa Sikaso yan fan fɛ u y'a sira u bɛ k'o baara de kɛ o de contrôle b'u bolo bi u filɛ k'u ka kan de sigi awa terror ka kan mun sigilen filɛ nin ye Zancɛbugu ani Buguni an ka fɛngɛ ko golo min na an ka lithium bɛ bɔ yɔrɔ min na ani yen cɛ tɛ tɛmɛ kilo 20 an taara 30 kan si je ne me trompe pas je peux me tromper ani yen yɔrɔ ka surun donc u camanba de bɛ Buguni bi bɛɛ b'a dɔn Mali lithium na le Mali est parmi les pays les meilleurs producteurs de lithium donc Mali bɛna jatew de fɛ donc u bɛ fɛ ka an bɛ nafa sɔrɔ sira o sira fɛ terror bɛ fɛ k'o de tiɲɛ sisan u camanba de nalen don donc k'u tagara u y'u ka base installé Zancɛbugu bon Zancɛbugu yɔrɔ in na sisan nɔ n'u y'u ka fɛngɛ installé n'i ye jateminɛ kɛ o sira la dugu caman bɛ yen nɔ fo ka taa se dugu min bɛ yen Côte d'Ivoire dugu laban bɛ yen nɔ ko Tɛngɛrɛla donc ka bɔ o yɔrɔ la ka na ani dugu u bɛ dugu dɔ wele ko attendez la voilà n y'a sɛbɛn a yɔrɔ la u ye dugu dɔ bɛ yen nɔ voilà ko voilà Kajana o de dugu laban ye yanni ka don Côte d'Ivoire si je ne me trompe pas parce que dugu wɛrɛ bɛ se ka kɛ donc yanni ka se o yɔrɔ la dɛ Zancɛbugu in dɛ u kelen bɛ ka jɔ ka kɛ endroit stratégique Carrefour ba de don u bɛ se ka Joyila sira tigɛ u bɛ se ka Kolonjɛba sira tigɛ u bɛ Sikaso sira tigɛ i bɛ bɔ Sikaso ka taa Côte d'Ivoire u bɛ k'o sira de tigɛ yɔrɔ ɲini sisan nɔ donc Sikaso côté min fana bɛ taa Burkina Faso u b'o fana tigɛ
Donc, il beta Burkina, ça fait pour aller coucher là, enfin, on ne sait qu'à Burkina Faso. Bon, nous, t'as qu'à qui qu'un euro fana, euro fana fenge. Ou y a ni Burkina, ou y a ni Burkina tchèro, ou maîtriser, parce que Burkina c'est boulot déjà. Malais belak le mal, Burkina c'est boulot déjà. Donc, on a qu'à Burkina c'est boulot. Farabougou boulot. Bon, nous, c'est vous fana mene, qu'à fara sigasoka, qu'à fara kaika, qu'à fara nyoroka, ou va y a qu'à fo, c'est fini pour le Mali. Ok, ma ke follow. Mais plan au plan de beka glan. On nous dit on beka plan glan n'aura fait. On nous trouve de beka plan glan n'aura fait. L'air est très très grave. Meka kuma fait romina. Imagine au net sega imagine au iraoula. Zantebu nye an uye zantebu utaru ka kansi zantebu tendo ka lade. Carrefour badidu. Bugunika au badon. Ali semaine kelen konna et semaine passée konna fin août la cadeau début septembre là. Utara gata anga lichon borno utara gata mo kelen fakai utara taki kende la ko vocaliser malien bela jelo même bon ube mouvement là ni endroit ni ben ni wonti ambe orona ko bi siza ken uga kansigi uye embargo ke nyoroka ka embargo ke kaika ko essentialité do Mali kono bli on les mettre yebi on les be décision ta munga ke Mali kono bi muna seni yoro la malien parce que commandement te Sadio Camara bulu ni commandement be Sadio Camara bulu wallahi Mali kunte seni yoroma. Depuis Abbas minena, Kanema Sagara mine, depuis Mogo Fla minena, wallahi Mali ma heraso. Ne reflète à faina. Depuis Mogo Fla minena, sorasu bana kelema. Ne reflète à kuma infaina bi. Ya rutara bitara Karim Keta ka gernadi noski. Koke Mali fenge. Bon, aye ni fitin drone la, nous mana changement kama quoi. Ne reflète à faina. Mali sorasi patriote munumbe. N'abe sa asimi genga boy. Tero fleka tuka baji sigi Zantebugu de. Zantebugu Côte d'Ivoire sera teke to la fleni. Mali ni Côte d'Ivoire sera uba teke de ne sigu to ngara ne afana. Uyu ka baji sigi Zantebugu. Awa me kle flana uba Côte d'Ivoire uba Mali ni Côte d'Ivoire frontière uba fana sera teke sanno. Ne de fleka kuma fana. Uba maîtriser de. Sari ke tobu de boku de me. Siri bina ni chogo ya keleni la. Siri kelengele mfleyaro tero de be ka siri mara. Bon, au lieu de nous avoir de que. Tiens, quel qu'est-ce qui boulot la courage? Parce que tout le monde soumadi. Autant de mon besséna. Billahi, kaiga nous ya onegen. Aka kemobli kono. Tero mana omene. Umana munda ka mogomada. Danga de munube réseaux sociaux ka nube ka foka ka voyager. Aya foku yere ka voyager. Parce que autant fait. Mogo be kaiga fo ta foka ka voyager ça. Na la ou tia ka voyager. Uba omene uba foka. Kaiga ou ne somogo da uye de kayka yo ne somogo di agana bode agana voyager de asika na voyager ay voyager do ngati la ay to kai ni ala nanani ni ala ko mime kiti wato be ni ala ko mbe ka wato be ko wakati la ne ken borane nta fo ngena bon malien uye anye information do fana soro tuguni aywa kuye nte fa ka imagine ra wala quoi. C'est trop cruel qu'un berger assassiné à Gundam en pleine transhumance. Une tragédie secoue Gundam dans la nuit du 2 au 3 septembre. Un éleveur d'une cinquantaine d'années a été assassiné par des hommes armés. Ce drame survenu en pleine transhumance souligne la montée alarmante de l'insécurité qui est en train de paniquer la population. Des terreaux, voilà, des terreaux et des populations locales. Des bergers sont là. Des bergers sont régulièrement intimidés et menacés par des individus qui circulent dans la zone. L'assassinat a profondément choqué la communauté et laissé une famille dévastée. Les autorités ont promis de renforcer les mesures de sécurité, mais les habitants appellent à des actions concrètes pour mettre fin à la peur. Uye misi genado da ka kanteke Gundam ne fa ka kuma fo romina u da ko kanteke mo fana be ka wuli ka robe ke shoni makoroni donc anya metuguni kayita ka sarala uye mobili bade ne fana jo kayita ka sarala malen chama bo kalama voilà uye mobili chama na jo kayita ka sarala angani mu fo malen nyana aya korosi kayita ka sarala de mo ki kaizen voyage jo no ni ba Bamako to Bamako ni be kayito kai ne gagné un conseil dans Beladima. Fin de bénévolat, tu sais où ira quoi. N'y a ira vraiment, ça va être un peu trop quoi. Tu vois. Donc je préfère, au fond, ira là quoi. Donc, Mbora kan yoro foyena,
mɔgɔ dɔw ka kumakan dɔ bɛ ka ɲɛsin ni mɔgɔ ninnu ma, n bɛna kumakan ninnu kalan, an bɛ jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. A b'a kɛ to dɛ, a b'a kɛ to dɛ. N bɛ fɛ ka mun je n ɲɛ t'o la nɔ quoi. Et c'est n t'ale de. Mun tun bɛ se ka jamana dɛmɛ, mun sigi tuma a fɔr'u ye, o y'a sɔrɔ population bɛɛ lajɛlen b'u supporter. Tout le monde était content ko Mali bɛna bɔ dingɛ kɔnɔna la. Donc o tun bɛ jeunes de sɔrɔ u former o tuma, i ko bɛn ninnu tun y'a fɔ cogoya min na, ka jeunes former sous forme de VDP. Donc bɛɛ b'i ka jamana kɔnɔ, jeunes bɛ baara b'u bolo, u b'u ka jamanaw ni fɛnw contrôler, dugu contrôler parce que olu de b'a dɔn ni dunan dɔ nana ou bien ni dunan dɔ ma na. O renseignement o tɛ se ka kɛ armée bolo, o ye jamana dugudenw de ye. Donc maintenant, Maliens, le groupe m'attend au strafé. C'est un peu compliqué. Comment befle? Fin chama be nte fa ka yira nte fa vidéo ka jenya parce que forfait ko be mo la gɛlɛya bi. Wala to be vidéo suruya. Donc an ye ni information de sɔrɔ ka fɔ ɲɛna. Kai dugu dɔ be ko Jakala, u ya attaque kɛ u taara Jakala ci dɛ. Avocat be a be marakaw na. Bon nte mu je quoi, vraiment manima ko dun. Image caman be bolo nte fa ku yira u la. An ye te Karim Keita terikɛ la. Assimi Goïta filɛ ka Karim Keita terikɛ de nommé. Karim Keita terikɛ de filɛ nin ye. N ka taa ni Karim Keita fila jɔlen na. Masa Jibaru. Mali ka di sisan dɛ. Donc Maliens, an ye ni information de sɔrɔ bi, n'an bɛ ninnu fɔ aw ɲɛna. An bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don Mali la. Ala kana Mali bi. Ya Rabbi yama Ala kana Mali bi. Sinon hali kunna an y'a mɛn ko attaque kɛra Ɲoro. Ala kana Mali bi. Ne kɛlen bɛ Mali soutenir. A kana sɔn u ka propagande ninnu. Sɔɔni bɛ kɛ so dɔrɔn i bɛ Pierre Goïta, Assimi Goïta pannen k'a bɛ taga Pierre dɔ da yɔrɔ dɔ san. On veut le concret. Aramankura nana kunu dɛ, an bɛ taa plainte do Algérie contre la bi dɛ, a don a bɛɛ manamanakan di. A bɛɛ manamanakan di. U ka kow tɛ wuli. U ka comédie tɛ wuli. Fo n'u ɲɛ b'a la wagati min ka gɛlɛn. Maliens bɛ jigin u la wagati min na, u bɛ na ko dɔ ta ko sɔrɔ senkɔrɔ. Cɛ ni sogo mɛnna kasa bɛ bɔ koyi. Voilà. An bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye. Maliens minnu bɛ France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔ la, a bɛ Sendwave application télécharger a photo filɛ. N'a ye Sendwave application télécharger, a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent. N'a urgent don 10 € bɛ na o y'a yɛrɛ ta ye. O kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don a ka Sendwave application kɔnɔ. N'a ka banque information bɛ don, aw somɔgɔw bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun, a b'olu ka Orange numéro enregistré ka téléphone n'u tɔgɔ m'u ka carte kan. N'a wari ci ma ba sɔrɔ Orange la sur place. Wari ci ko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara. Wari ci ko filanan sabanan badabada 1,97 €, 2 € 200 dɔrɔn o de kun don a kan bɛɛ. Ciao ciao.